dimanche tɛmɛnen ni o kɛɲɛna ni janvier kalo tile 15 san 2023 Mali finitigilakaw binna bamatiwalikɛbaw ka jan dɔ kɔnɔna na min kɛra Gomi Tara ale ni Kuala cɛ. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ Nara ale ni Jɛma Dancɛ kɔfɔ. Nin binkaniwale in kɛra sababu ye ka Mali finitigilaka maa 4 olu bɔnɛ u nin na. A yɔrɔnin na wolomasiri tabaw u ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ sabu sanfɛ pankuru olu yɛrɛ fana sen yera nin ko la. Maa minnu ye nin wale in kɛ u ma se ka yɔrɔ jan boli. Karajo Jara ni ale ye kunnafonidila ye Kolokani mara kɔnɔna na ale bi ɲɛfɔli kan ye waleya in kan. Kayi sira kan yɔrɔ mun bɛ n'an b'a wele ko Naran sirafara n'a dugu tɔgɔ ko Kuala ani Gomi Tara ɲɔgɔn cɛ binkɛrɛw ka o yɔrɔ kofɔlen in na muguciw nana dabɔ. Muguciw dabɔlen an ka mɔgɔw ye wele bila an ka avion tigiw ma u ka na dɛmɛ don u ma joona. Olu nalen o kɛra sababu ye an ka mɔgɔw ye dankari kɛ jugu ninnu na kosɛbɛ. U ye mɔgɔ 15 bɔnɛ a nin na ka mɔgɔ 17 k'olu ɲɛnama minɛ ani k'u ka bolimafɛn caman min k'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. An ka côté la sɔrɔsi 4 o bɔnɛna a nin na ani civil 1. O civil 1 ale tun bɛ wotoro gɛn la kungo kɔnɔ balipɛri y'a sɔrɔ a bɔnɛna a nin na. Ka kɛ ni Mali finitigilakaw ka kunnafoni dili ye olu y'a yira k'a fɔ u ka mobili 2 kɔni o kun jenina. 2 dɔ in bamatiwalikɛbaw kun taara n'o ye nka siga tɛ min na wulikajɔ bonya ani a teliya yɛrɛ u sera ka u tɛgɛ da u kan. An bɛ waati min na i ko bi basigi o segira ka na a yɔrɔ kofɔlen na. Modibo Keyita VOA Bambara ka bɔ Nara.